Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amala foka la barkada, kachila foka chila barkada inshallah. Modo be. Kon no nation de se ka kika. Fodo ba foko no ko bi ko shwela ki do motekere. Flana do ba foko no ko stirili lobote fla. Sabana do ba foko no ko fagesa le bi ko ki do mungu mango tui. Mena mi dima doba la. Padun ka dima. Oko yiri mako suba daji afle ka dima kondana. Eji jale marma che marma mso. Yiri ni kuru wurun flanyini kono fri banam bika. O te kran ni bela ti la kan ko lute benakre mako suba lebe lu kono. Iba fa kanaka kanga tinga korobo tari suba ni kalon ka fokono suba ti ko be fo ti ko ati ya junate kono. Ile ka baba buru ka korobo ka tirebo bori manya soro afo ile ma ile manya soro fo ile ma. Ima boni boda kono ile ma fo soro kono. Mena dimba sisa suba dajila anu kama go doma buru ijija ni kuruurun flanyini ba ni doma kuruurun flanyini we ka suba daji kuruurun flanyini a kuruurun flanyini ni ko na de barma che barma mso be femila friko lo o yokoro kun koro le parce nguma ngo femila fila mo makotala usaz mairiti ba ke ibata iba utiliser ni yiri e ki ke fiyan kono ki bo kono ka boda sura kono esa famna ile femidum Magotina, Katara l'Afri, Magota l'Abri, Magoda Tina Samba Tourné, Ousazi Bamale Baka Nigerie, il est Botota, Ebena Bara, au Barana, il est Makobe Sumabi Café, fait l'Afri Nibile Café, qui t'a rabot Choko Fakila Chonia fait, qui t'a rabot Mousso Fakila Mousso Nia fait, Ousazi Bamayiti le Bouquet, parce que Mouna Nieri le Gagné de long, même fa faut Kosobek, encore faut Kosobek, encore mon fa faut Kosobek, Kofo Shila Kofo Kenala, Bandita Makiante Yada, Obekere. Flana tuni nte nimisa parce que ne alon ka fo ne akire ka na fasoro ka ke finya kono ne be ka dili ile be ta ka korobo ka lon ka fo chambe lon na be se ka mo ke fe même tita na fro ju barake abi ke fe ite ti yiro de ke na fro abi ke fe ile teta mo fe kono ko ma fe na fro yirema parce que nalla gerezige di manga gerezige nyanyini nalla swabu mai swabu nyanyini ni ka swabu soro ka gerezige soro ika muso soro ika den soro ika bani masoro ika be soro pa ni gerezige te lo ka fo gerezige be na beta gerezige be na ni gerezige be na ika fisani na fruti muta na fruti barake ollo guma ngona fruti baraka na nyabo fe an bedu ire mai na fruti baraka na nyabo fe parce que te usaba ire tigre bro nguma nita kono na fri mi ka de boda ti bro no kono na fri bi ka no akala banaya akala gerezige ko akala nafru sadi iyamna ko kono na fri bi ka boda ti bro no koro kun koro nyini sugununga ancien os to abo côté ni koro kun koro soro sugununga koro kun koro ntare ebe ni ni kuru woron fla nyini ni ya kuru woron fla soro koro kun koro bla daga duguma ebe chef en dengre pe nyini ni chef en dengre pe soro o la daga sans fait ni ya la ça fait ka tobi na mona chef en woron ka domu afa la meka chef en woro to na bana nya toro bana ala ne afane bana ala ne azukasi bana ala bet yela ka ko subra le bendo ko ala ne subra chena muso mako sabe ka bando ko peu ala ne sa men na chefan domina a domino ko fait avec hamna ko norani avec sutra strodi avec la fia strodi akono et sa femme là donc maintenant mega mi funyela sisa ijida ni ni le soro akuru woron fla nyini akuru fla soro la sisa ibe kuro kun kuro ni kabla daga duguma ibe ni kuru fla do akan ibe chefa ne ni ka dengene la sans fait doma kuru fla nyini dogo suwa deja kuru fla nyini ibe kuro kun kuro ni mo ma ko temina tuni abla daga duguma ibe kuru fla do akan ibe chefa dengene pe la sans fait ibe atobi ni ko fe na monade amoni ko fe de to kan ni ko be nimi ni ko la kamina kala bana na kala fana bana na donga la kute dene sur la fesse ni ya ko ni dungo to ala be dedima ni ko silile binka ni ya ko ni silite to ala be silite rabuka ni ko ya ko depuis ko subra le binko ma fe ka juga le bongo peu ni ya ko ni juga de be juga buka pe me ko kremba ni ya ko ni juga to mo mdali ko juga la be ko ska atilema atila mote boda soro abe ko ska atilema esa famna ole kama ngaya ta aya ko robo mena faida mu dama chef sadi ka foko no kameta nya famita ta otala de ayata aya koro parce ni ole kana ko le lon ka yidi kana ka yidi lon ole ko so ni bo ka dalu manga be la ta kono ka sutra kono ka kresige sura kono ma fe bina ta ka ke ala jabi do ala kene ya dama la fa ko ya dama arona me émission na donc e fa fam na sisa do ile mo bina ta ile mo mprela ka ta ile ba ta e ta e ba koro bo mi be suba daji kan ou bien mi be doma buruka kuru woron flani kuru kun koro ibo le nyini ko le ke
ka chefan dengere la sanfɛ ka tobi n'a mɔna i b'a ko i bɛ chefan don mun y'a gɛrɛsɛgɛ ko tɔgɔ bɛ y'a denko tɔgɔ ye ou y'a nafolo ko tɔgɔ ye ou y'a hɛrɛ tɔgɔ ye est-ce que a faamuna ok donc maintenant ni bana i b'a continuer k'a ko tile 7 su 7 tile 7 kɔnɔna na k'a ko kami n'ala sɔnna ma n'i y'a ko ni hami min ala b'o nɔgɔya k'a k'i diya n'a ye mais fɛn fɛn bɛna kɛ ala jaabi dɔ la ala k'an diya n'a ye assalamu alaikum kanubagaw cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen